Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun aw ni ci Orange Money. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yani ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Ame aw fo ka koɲuman dɔn ni kuma in na aw minnu sɔgɔn bɛ jani n ka kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko aw bisimila an ka wulada in na kibaruya kɔnɔna la ka kɛ ni juwe kalo tile 29 san 2025 in ye walawalali caman min kɛ aw ye yɔrɔ min na Mali ani diɲɛ kibaruyaw bɛɛ lajɛlen kan. An ka wulada in na kunnafoni bakurubaw bɛna tali kɛ an ka cɛfini tabaw olu ye baaraba dɔ kɛ ka binganikɛlaw ka jan dɔ ka o tiɲɛ fo ka taa se k'u ka mobili caman tiɲɛ minnu tun bɛ ka taa minɛn ta ka a di an jugula maaw ma. An ka jamana duguba lakanali ko ɲɛw minisiri ni o bɛ tali kɛ Général Division Dawud Ali Mohamedine a ko bɛɛ lajɛlen k'i janto yɛrɛ la ko baw dɔw bɛ k'u yɛrɛ kɛ jamana ɲɛmaaw ye ka maaw gosi ko bɛɛ k'i janto o anarikɛriw na ani fɛnɛ ni u minɛna ko ɲangini bere gɛrɛnba a bɛna ta k'a da u kan yaasa u ka se ka o baara ninnu ko o dabila. Jamana premier ministre ale ye maa dɔw bisimila maa minnu ni diɲɛ ɲɛfɛ olu ye jamana tɔgɔla ta fan bɛɛ fɛ. Premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko jamana nisɔndiya bɛ ni ninnu bɛɛ lajɛlen ye. Niger jamana ani irisi bɛ bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la irisikaw ka jɛkulu maa camanba nana Niger jamana kɔnɔ yaasa ka se ka na bolo ɲɔgɔnma kɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Côte d'Ivoire jamana kuntigi Alassane Dramane Ouattara a ye a fɔ maaw tun bɛ ka mun kɔnɔ ko a bɛ kɛ cɛbɔ ye jamana kuntigi kalata la. O waati kelen Benin jamana kuntigi Patrice Talon ale yɛrɛ k'a fɔ ko ale tɛna kɛ cɛbɔ ye jamana kuntigi sigi kalata nataw la. Keba ninnu de an ka kunnafoni bakuruba dɔw ye. An bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni k'a da aw tulo kan. Nɛgɛw dajuru bɛ balimakɛ Keba Jalo bolo. An bɛ taa sɔɔni an bɛ segin ka na walawalali caman kɛ aw ye. An bɛ segin k'aw fo ko kura nin waati in na aw minnu sɔgɔn bɛ jani na i n'a fɔ n kun ye tulo lasɔmi cogo min na an ka cɛfini tabaw olu ye baaraba dɔ kɛ baara mun ni maa ŋaniya juguw ka jan n'u b'a wele ko drone kamikaze u kun ye a laɲini k'u bɛ o mun da an ka cɛfini tabaw ɲɛ ko sɛgɛsɛgɛliw sanfɛ siraw olu kɛra sababu ye Kidal marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Agel Og ka se ka taa nin jan kofɔlen in ka a susu ni ka a bɔ baara la pewu an ka cɛfini tabaw an ka sanfɛ sira minnu bɛ yen n'a bɛ wele ko vecteur aérien a yirala k'a fɔ nin waati in na wolomasiri tabaw dugumamaw fo ka taa se sanfɛ cɛbaw ma k'u bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ ka se ka jugu kɛlɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la cika mun ni a bɔra wolomasiri tabaw ka ɲɛmaayaso yɔrɔ ko o waati kelen kɔnɔna la tuguni Kidal marabolo kɔnɔ fɛn min ye duguma sira kɔnɔna ye an ka cɛfini tabaw u ye jateminɛliw kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni jateminɛlikɛla ɲuman minnu bɛ an bolo bi a kɛra sababu ye ka maa ŋaniya juguw ka bolimafɛn dɔw fɛnɛ ko olu daji a yirala k'a fɔ ko bolimafɛn ninnu duguma sira fɛ u tun bɛ ka taa de ka taa minɛnw ka taa o di maa ŋaniya juguw ma ko maa fɛn fɛn tun bɛ nin bolimafɛn ninnu kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ k'a yira k'a fɔ siga t'a la maa ŋaniya juguw olu ka bolimafɛnw de don wa minɛn minnu b'a kɔnɔ a bɛ ka taa di binganikɛlaw de ma ko an ka cɛfini tabaw ye o mɔbili ka a susu ko in kɛra ka kɛ ni karidon ye a yirala k'a fɔ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba a ka cikan kɔnɔna la ko wulikajɔw bɛ ka kɛ an ka cɛbaw fɛ baw ko minɛn ninnu
u sigara la k'a fɔ wa a tun bɛ ka bɔ diɲɛ jamana dɔw de kɔnɔ ka se ka taa di maa ŋaniya juguw ma ko Kidali marabolo kɔnɔna la karidon u ye nin susuliba in ta ka ɲɛsin mɔbili ma k'a ni a kɔnɔnafɛnw maa fɛn fɛn tun b'a kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen daji ko o don kelen kɔnɔna la tuguni wolomasiri tabaw ko u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la Kidali marabolo yɔrɔ ni ani Kidali ye kilomɛtiri 27 kɔdan fan fɛ ko o waati kelen na tuguni ka kɛ ni karidon ye wolomasiri tabaw ko u ye mɔbili wɛrɛ ka o ye mɔbili min fana ni o tun ye donita mɔbiliw ye doni min ni siga kɛra la k'a fɔ doni tun bɛ ka taa di kulu marifatigiw de ma an ka maa ŋaniyajugu minnu bɛ fɛ ka jamana in farafara arala k'a fɔ ko cɛfini tabaw ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ siga t'a la nin ye maa ŋaniyajugu u ka doni de taatɔla ye u ye wulili kɛ o fana la ka o susu ni ka o mɔbili fana o ni o kɔnɔnafɛnw k'a bɛɛ lajɛlen daji wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wele bɛ bila maliden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka fara cɛfini tabaw kan yaasa baara min bɛ ka kɛ u fɛ ka se ka maa ŋaniyajugu ni kɛlɛ diɲɛ don o don n'u bɛ ka dɔ fara kan ka taa fɛ ni kologiriya bɛ ka kɛ ka se ka maliden n'a bololafɛn bɛɛ lajɛlen lakana ko foyi tɛna an ka cɛfini tabaw saliya o baara la u bɛna o baara kɛ fo ka s'a dan na u b'a laɲini maa nanama sumalenw ni o ye population civile de ye an ka fara u kan ka kunnafoliw di u ma sɛgɛnnamaw ko bunakun kan yaasa lakana bɛ se ka sinsin an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la keba n'an bɔra o kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaayaso ka tɛmɛ minisiri fɛ minisiri mun ni ale bɛ duguba kɔnɔna lakanako olu koɲɛ kunna ni o bɛ tali kɛ général de division Ali Dawud Mohamedine a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw u sigara maa dɔw la sɛgɛsɛgɛliw kɔsɔn u y'a ye k'a fɔ escroc anarchère dɔw bɛ yen nɔ olu de bɛ ka u yɛrɛ kɛ jamana ɲɛmaayaso maaw ye ni ka maaw gosi ko k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la nin waati in na bamananw b'a fɔ ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi bawo ko nin maa kofɔlen ninnu ni ŋaniya ɲuman t'u kɔnɔ a dɔw yɛrɛ bɛ u yɛrɛ kɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye dɔw b'u yɛrɛ kɛ jamana minisiriw ye ka maaw wele nɛgɛjuru sira sanfɛ ni k'a f'u ye ko jamana marchew bɛ yen an bɛ marchew di aw ma ani fo ka taa se an bɛ pɔsi ni pɔsi in di aw ma ka maaw gosi ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la ko a dɔw a bɛ ye k'a fɔ u ni jamana marabaga dɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn nka ko u bɛ ka wale cɛjugu minnu kɛ ani u bɛ ka gosili wale minnu kɛ u ni maa si bɛnbakan tɛ u yɛrɛ ka walew de don ani u ka fɛlɛw yaasa ka se ka maa nanama sumalenw ka nafolo daraki u la ani fo ka taa se ka sɛbɛnfuraw ko o dilan cogo sugu dɔw la ka se ka maaw ka wariw bɔ u kun général Dawud ka kɔrɔfɔw la ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la wa ko jamana ɲɛmaaw u bɛ ka fɛlɛbaw ta wulikajɔw bɛ ka kɛ sɛgɛsɛgɛliw bilalen sen kan yaasa ka se ka ni anarkɛriw ni gosilikɛlaba ninnu ka se ka tɛgɛ da u kan bawo ko maa minnu don u hakili ka bon kosɛbɛ gosili sira fɛ ko u bɛ baara minnu kɛ a baaraw a bɛ sɛgɛsɛgɛliba ko fɔ ko an ka cɛfini tabaw u ka sɛgɛsɛgɛlibaw an'u ka wulikajɔw k'o de kɛra sababu ye u sera ka bɔ ni maa jugu ninnu u kalama k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la malidenw ni maa minnu bɛ fɛ ka taa marchew ɲini jamana ɲɛmaayaso fɛ bɛɛ ka tilen ka taa a kan ka ɲini yɔrɔ mun bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ minisiriso ka marche kana taa fɔ k'i bɛ taa o ɲini sira fɛ sira mun ye duguduguma sira ye tile ka taa minisiriso la sira jɛlenw fɛ ka tɛmɛ ka sɛbɛnfuraw ɲini ka marchew bɛ sɔrɔ ka di u ma ko maa ninnu u ka baaraw ye de ka se ka jamana marabagaw ni jamana kɔnɔdenw ka an tigɛ ɲɔgɔn na ko sɔmi kɛra u ma fo de tɛna to u bɛ to yen Dawud ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ k'a b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la an ka taa se jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ ma cɛkɛdaw yɛrɛ ma ka se ka an ka marchew ɲini wa ko nin waati in na sɛgɛsɛgɛliw bilalen don sen kan mɔgɔ fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ni siga kɛra e la k'a fɔ ko e bɛ ka nin baara in kɛ walima o ni maa fɛn fɛn faralen bɛ ɲɔgɔn kan minnu bɛ u dɛmɛ a baara kɔnɔ k'u k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ni fɛn fɛn ni tɛgɛ dara maa fɛn fɛn kan ɲangini bere girimanba de bɛ yen k'a da u kan ni jamana sariyaw y'a fɔ cogo min na yaasa ko Mali jamana kɔnɔ yuruguyurugu ni dunkojuguya kɛlɛli mun n'a baaraw bɛ sen na ani ka i yɛrɛ kɛ maa wɛrɛ ye n'a bɛ wele ko usurpation d'identité ka se ka o baaraw kɛlɛ an ka service daw kɔnɔna la ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bilalen sen kan jamana ɲɛmaayaso fɛ h'a ka ja duguba kɔnɔna minisiriso in fɛ Dawud n'a ka cɛbalenw yaasa ka se ka nin maa jugu ninnu ni maa minnu bɛ fɛ ka na ni confiance cɛ ye ka danaya cɛ marabagaw o ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka u ka baaraw ka dan siri a la
keba namboro konna la anga jamana premier ministre ka keni bidoanye ay mado bismillah mamunu be na yarla ka fo olu ye scientifique baw ye u ye mali togo bo dien fan chaman konna la jamana premier ministre ni obetalike general division Abdoulaye Maiga ko ani malien de ma bafla olu kemme ka ɲɔgɔn bisimila bibi na a kɛlen k'u bisimila ni maa ninnu ko u ye baara caman kɛ siyansi sira fɛ arala k'a fɔ ko jarajaba in kɔnɔna la an ka jamana sanfɛ ɲininiw ani sanfɛ kalanw minisiri n'o bɛ tali kɛ professeur Burahima Kansa ye ale tun bɛ kɛnɛ in kan fo ka taa se an ka ɲɛmaaba minnu bɛ yen ni olu bɛ siyansi ani kuranko olu bunakun kan arala k'a fɔ maa minnu ni u bisimilalen filɛ nin ye diɲɛ kurukara kɔnɔ u ye baara mun kɛ ko dɔw bɛ yen nɔ ka se ka kuranko ka a yakubaya ani fo ka taa se subahana mansiw n'a bɛ wele ko informatique ko u y'o kɛ k'o baaraw ɲɛdɔn kosɛbɛ professeur Boubacar Kante ko ale ye o maa mafalenba ye wa a ye kalan kɛ California Amérique jamana kɔnɔna la ani fo ka taa se Emmanuel Kananba ye ko ale fana ye sifinaka ye ni a ye baaraba kɛ yaasa u b'a fɔ fɛn min ma ko matière noire ka se ka o yakubaya ni a ladɔn no diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ko a maa sabanan o ye professeur Abdoulaye Jimde ko ni ale fɛnɛ n'a kun tɛ kɛnɛ kan ma ni u y'a tanubaw ko a ye baaraba dɔ kɛ diɲɛ kurukara kɔnɔna la ka se ka sumaya bana ko o kɛlɛli ka o yakubaya ka ɲinili kɛ ka se ka o furaw di diɲɛ bɛɛ ma premier ministre ka yɛrɛ k'a fɔ ni maa minnu filɛ nin ye ni u ye Mali tɔgɔ labɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ninnu ye an disi gosi yɔrɔ ye wa Mali ka fierté don ko wa ko k'a di adamaden bɛɛ lajɛlen tulo kan maa de bɛ yen nɔ ni e bɛ ka Mali tɔgɔ bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen baara ɲumanw sira fɛ ɲɛtaa kunnadiya sira fɛ jamana ɲɛmaaw u b'i kɔkɔrɔma don yaasa ka se ka maa wɛrɛw k'u galabu foni ka kɛ baara ni wulikajɔw kan jamana ɲɛtaa kama kɛba n'an bɔra kɔnɔna la an ka douane maaw olu ye u ka wulikajɔ ba dɔ kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na a bɛ fɔ maa min ma nanzarakan na ko soldat de l'économie u ka wulikajɔ fanga bonyanen don kosɛbɛ arala k'a fɔ ko RMA kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ Mali ni Burkina dancɛ fanfɛlaw la an ka douane maaw ko u ka wulikajɔw kɔnɔna la u ye tɛgɛ da maa dɔ kan maa mun ni mobili pranti kun don ka kɛ ni juillet kalo tile 28 ye nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛni sanga 50 ye ko biro min bɛ RMA kɔnɔ douane tɔgɔ la olu ka wulikajɔw an'u ka cɛsiri n'u ka sɛgɛsɛgɛliw o kɛra sababu ye ka taa minɛn dɔ minɛ minɛn mun ni a bɛ wele ko explosif a minɛn mun ni maa ŋaniya jugu bamantɛya kɛwale tigilamɔgɔw u bɛ funu barani dilan ni o de ye a bɛ fɔ fɛn min ma ko engin explosif ko u b'o dilan ni o baton de ye ko u taara o de minɛ mɔbili dɔ kɔnɔ wa yɛrɛla k'a fɔ mɔbili in parantikɛ fɛn in tun bɛ o de bolokɔrɔ wa parantikɛ ko saki dɔ tun b'a bolo ni a ye nin ɲɛnɛmafɛn dilanna in k'a bila kɔnɔ douane maaw ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka wulikajɔ kɔnɔna la k'u taara tɛgɛ da nin mɔbili kofɔlen in kan u kɛlen ka mɔbili lajɔ parantikɛ in ka bɔ dɔrɔn ka t'i sigi jiri kɔrɔ n'a ka saki ye ka yɛrɛ k'a fɔ n'a fɔ foyi tɛ a bolokɔrɔ douane maaw ka sɛgɛsɛgɛliw ani u ye kunnafoni min sɔrɔ u taara se nin sifinnaka in ma parantikɛ in ka a lajɔ ka minɛn ninnu minɛ a bolokɔrɔ a yɛrɛla k'a fɔ paranti in hali maakɔrɔba yɛrɛ tɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko finitigilaka minnu ni olu bɛ dancɛ in na RMA kɔnɔ Mali ni Burkina dancɛw ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maa ŋaniyajuguw ka wulikajɔw ka bon yen kosɛbɛ u bɛ munumunu salon min kɛ yɔrɔ in na k'a fɔ ko nin mugujugu dilanna in k'a ye nin cogo la k'o b'a to bɛɛ lajɛlen k'i janto yɛrɛ la o b'a yɛrɛ k'a fɔ sifinnaka dɔw bɛ yen nɔ olu de fara n bɛ maa ŋaniyajuguw kan ka to ka minɛnw ta k'a dogo k'a d'u ma nka ko douane maaw ka wulikajɔw de kɔnɔna la u sera ka taa tɛgɛ da ni maa kofɔlen in kan ni ka a baton 594 explosif funu barani in ka o minɛ ni sigi parantikɛ in na ko a n'a ka sofɛrikɛ u ye tɛgɛ da o bɛɛ lajɛlen kan ka taa n'u ye ka taa ɲininkali busamisɛn ga u la o ni ɲangini min ka kan ka se ka o da u kan arala k'a fɔ ko nin ye douane maaw ka wulikajɔw ye wulikajɔ ani hakilina ɲuman min dira u ma u ka ɲɛmaaba Amadu Konate fɛ u ka se ka baara kɛ yaasa ka se ka Mali kɔnɔ ka maa jugu maa ŋaniyajugu bɛ na ni fɛn kirikara mun ye ko o doni kɛlɛ an ka jamana ka bɔ dancɛ wɔɔrɔ kɔnɔna la kɛba halisa douane ka baara kɔnɔ a yɛrɛla k'a fɔ fɛnɛ ko kayikaw baara douane maaw ka sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu bɛ yen ji sanfɛ olu ye minɛn dɔw minɛ fɛnɛ minɛn minnu ni a bɛ ka don ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya kɔnɔna ye douane maaw u ka brigade mobile d'intervention ko olu ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ka se ka taa minɛn dɔw minɛ an b'a ye k'a fɔ ji sira fɛ minɛn dɔw bɛ don
a zalen tɛ sara a taxi tɛ sara a bɛ don baton fɛ ani kurun mun nani u bɛ nani minɛn ninnu ye u t'a taxi sara ka kɛ nafolo mun kan ka taa jamana waganɛ kɔnɔ ka o kumaniya an ka waganɛ ma ko sukoro bɔrɔ ani fo ka taa se farini ni a ɲɔngo dɔni maaw kayikaw bara u ye tɛgɛ da o fɛnɛ kan ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ dɔni labɛn bɛ mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yaasa ka se ka minɛn cɛjugu ani ɲɛnɛmafɛn ni a ɲɔngo ani fo ka taa se minɛn jugu ma k'o doni kɛlɛ kiriko bunakun ka keba Taruba ni ale activiste la k'a fɔ nin waati in na ko Taruba ko u y'a minɛ k'a bila mandat de dépôt la ko ka sababu kɛ ko a ye nɛniniwalew kɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ la k'a fɔ kunnafoni kɔnɔ ko a ka kiri bolodalen ka bila septembre kalo 29 na bawo ko a ye wale mun kɛ ko injure publique cyber espace ni o ye bɔlɔlɔsiraw ye ko o de ɲangini binnen don Taruba kan nin waati in na ko ka a lasago n'an bɔra kɔnɔ la keba an bɛ taa Bukasonbugu commissariat n'o bɛ tali kɛ Bamako sigida gare la yan nɔ olu fana ye wulikajɔ ba dɔ kɛ arala k'a fɔ k'u ye tɛgɛ da maa dɔ kan maa mun kun kɛra sabu ye ka boli ni a ka patron ka $14 hakɛ ko maliyɛn den don nka kun bɛ baara la senegalikaw fɛ yen nɔ kunnafoni an y'a sɔrɔ ka bɔ bamananden kojugu kɛlɛbaa yɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko video dɔ kun tɛmɛna bɔlɔlɔsiraw sanfɛ video mun ni jo bala ni ale ye maliden sigilen senegalikaw bara ale kun ye video kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko sifinaka dɔ ko a bolila ni a ka patron ka $14 ye sifinaka mun n'a kun bɛ baara la patron in bolokɔrɔ patron in ye maliden mun sigilen bɛ senegalikaw bara sifinaka in ko a ye nafolo in ta k'a kunda mali de kan yan nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko kɔrɔfɔw fɔlen commissariat min bɛ Bukasonbugu kɔnɔna la ni o ye 12e kɔrɔ ye ni a ɲɛmaa ye Mohamed Mawulu de ye ale n'a ka cɛbalenw ko u ye wulikajɔw kɛ ka se ka taa u tɛgɛ da nin sifinaka in kan a ka brigade de recherche bɛɛri ko olu ka wulikajɔ de kɛra sababu ye karidon u taara tɛgɛ da nin sifinaka in kan nɛgɛ kanɲɛ 23 u kɛlen k'a minɛ k'a ye jɔnwala fɔ a tɔgɔ ani fo ka taa se fɛn fɛn de b'a a kan ni o ye sɛbɛnfura ye ko o bɛɛ de b'a yira k'a fɔ ale de ye sifinaka in ye cɔyi mun tɛmɛna jaw sira fɛ sifinaka in a kɛlen ka o baara dɔn a yɛrɛ la k'a fɔ k'u taara se a fɛ yen nɔ ka fuyeli kɛ a ka du kɔnɔ k'a larawili in kɔnɔna la k'u taara sefa wari $4,000 ani 60,000 ani kɔjan k'o sɔrɔ a likidi a bolo fo ka taa se dollar wari 270 ɲɔngo ani telefɔni iPhone fo ka taa se Samsung labanw ma ani fo ka taa se moto kura 2 TVS ni Jakarta yɛrɛ k'a fɔ ko ni jɔnwala ni sifinaka in ye a fɔ ko 12e maaw olu ka wulikajɔw kɔnɔna la fo ka taa se Bukasonbugu commissariat ko ka kɛ ni fintigilakaw ka wulikajɔ minnu bɛ k'a kɛ o de kɛra sababu ye ka se ka taa tɛgɛ da ni maa kofɔlen kan keba an bɛ taa Garantibugukaw fɛ yen nɔ Bamako yan nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko moto taxi tigi dɔ ko u taara a fure ye karidon su ka dugu jɛ tɛnɛdon na bawo ko moto taxi tigi n'a kun dɔn bɛ kosɛbɛ Garantibugu yan fanw fɛ ko ni maa in ko moto kura de tun bɛ a bolo a ye telimani san ala ma mɛn kibara mun ani sirakan mun bɔra a dɔnbagaw yɔrɔ minnu b'a dɔn kosɛbɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa kofɔlen k'a kun kɛmɛ k'a yɛrɛ de ko ale bɛ i dayirimɛ ɲini n'a yɛrɛ wɔsi de ye ko a y'a ka nafolo buruburuni de fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa telimani kura san o telimani sanni mun kɛra sababu ye ni ka ni maa kofɔlen k'a bɔnɛ a nin na ko a kɛra dusuman kasa ye ka ɲɛsin Garantibugu sifinaka bɛɛ ma bawo ko maa mun kun don a kun lakodɔnnen don kosɛbɛ Garantibugu ko in kɛra cogo di a kɛra sufɛ de ko kibara mun ni a kun fɔlɔw bɔra fɔlɔ moto taxi tigi a ye maa dɔ de ta dugukila fɛ ka taa o bila a ka yɔrɔ la o kɔ de fɛ dugu jɛlen k'u taara a fure dalen sɔrɔ gidɔrɔn camancɛ la fosse kɛrɛfɛ ni ka taa n'a ka moto kura ye a dɔnbagaw ani maa minnu bɛ a kɛrɛfɛ kosɛbɛ a sigiɲɔgɔn olu yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kun kɛn bɛ k'a ka kɔɲɔ dɔgɔda baw k'a tun bɛ ka a ka telimani boli wari buruburunin de mara yaasa ka se ka n'a ka kɔɲɔ kɛ septembre kalo nata in na ko ni wulikajɔ mun ni finitigilaka minnu bɛ Garantibugu n'a lamini bɛɛ lajɛlen u kɛn bɛ ka baaraw boloda yaasa ka se ka u tɛgɛ da sigɛnamaw kan wali maa minnu ye nin baara in kɛ k'an bɛ don min na ko bi maa ma minɛ fɔlɔ mun ye nin baara kɛ nka ko finitigilakaw u bɛ wulikajɔw la yaasa maa minnu kɛra sababu ye ka nin sifinaka in k'a bɔnɛ a nin na ka se ka u lakodɔn u ye bɔnɛ min ta k'a da nin sifinaka in kan ka se ka a bɔnɛ in k'a sara kiri ka se k'a ka baaraw kɛ keba
amete fan fɛ I ka fɛn bɔ an senkɔrɔ an ka sɔrɔ ka na jamana kɔkan kibaruw kɔnɔna la. Kebayana nga ta jamana kokan ametanga marabolo kono la folo ni wati na yarla ka foko saro serakili kono saro ni obe segu marabolo fe uka buguda mumbe no ni oye zamblaye yarla ka foko kulu marfatigu ka keni sibiri jwe kalo kle munga ani woroe ko utara daga ke sigida deundala daga muni we gelata ka nashin ko sebe sigida doma kebara bara ka fo ko bamantia tiglama mamunumbe no ni olu ye Amadu Kufaka maw ye ko olu de noye ni bingan wale mun tara ka ɲɛsin buguda in ma kolokanikaw bara kibayar la ka fɔ ko balo tara ka di maaw ma maa minnu n'a ka kan balodi mun ni a kɛra an ka jamana ani irisi jamana ka bolodi ɲɔgɔnma o ni ɲɔgɔn cɛ ko baara in a kɛra kolokani o préfet alu jara ani fo ka taa se irisiw olu ka maa minnu bɛ ni olu nana an dɛmɛ kɛlɛ la k'u ka baara ma dan kɛlɛ dɔrɔn ma ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw baara o fana b'a kɔnɔna la o de la u ye balo ta k'a di maaw ma kolokani maa minnu ni a ka kan balo minnu ni a bɛ tali kɛ malo farini o n'a ɲɔngo ko malo bɔrɔ 700 hakɛ kilo 10 bɔrɔ fo ka taa se farini bɔrɔ 500 hakɛ o y'o de ta k'o di maaw ma maa minnu n'a ka kan kolokani préfet ni o ye sigida ɲɛmaaw k'u bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya yɛrɛ ka ɲɛsin irisikaw ma ko nin bɛ Mali ni irisi jamana ka bolo ɲɔgɔn ma halisa ka sɛbɛntiya ka yɛrɛ ka fɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ bananzolekaw bara keba a yɛrɛ ka fɔ ko musolakaw olu bɛ ka baara dɔ kɛ baara mun n'a bɛ ka u ka nafolo yakubaya kosɛbɛ wa a bɛ ka to musow bɛ ka se ka u yɛrɛ ta bawo ko a bɛ sangani bɔ bɛɛ tun bɛ burusi kɔnɔ musow dɔn ni cikɛ ani fo ka taa se nakɔ fɛn sɛnɛli o baaraw de ye ko u ye yɛlɛma mun don u ka baara la o de ye ka se ka ba balo ba balo mun n'a b'a to n'u ye a kɛ u bɛ se k'a feere ka nafolo dɔ sɔrɔ a kɔnɔna la ko coopérative dɔ bɛ yen nɔ ni a muso mun y'a baara bila sen kan o bɛ Amérique jamana kɔnɔ ale de ye musolakaw dɛmɛ ka se ka nin baara in bila sen kan k'a bɛ ka kɛ sababu ye bananzole muso caman olu bɛ ka se ka nafolo sɔrɔ u yɛrɛ ye ka musow ka autonomisation ni e musow ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye k'o baaraw sɛbɛntiya bananzole kɔnɔna la keba ɲɔrɔdi sahel kɔnɔ yɛrɛ la k'a fɔ ko musolaka dɔ muso mun si sanga bɛ san 40 na ale ka keleya de kɛra sabu ye ka a furucɛ bɔnɛ a nin na ko in kɛra Yangine ni o bɛ Yerere o commune kɔnɔ ɲɔrɔdi sahel o cercle kɔnɔna la a k'a fɔ ko musolaka in a cɛ ni o yɛrɛ tun ye balima furu ye k'a kɛlen k'a mɛn k'a fɔ ko furukɛ in bɛna muso filanan ta musolaka in de su kɔnɔ a ye kolonkala ani daba ta ka taa da a furukɛ kunna ka furukɛ in bɔnɛ a nin na fu ko ka sababu kɛ k'a bɛna muso filanan ta a yɛrɛ la k'a fɔ ko in kɛlen a ma tila ka ku muso in yɛrɛ ma a yɛrɛ tilala ka taa i yɛrɛ kofɔ a ye baara kɛ ni minɛn mun ye k'u bɛɛ donni ka taa di dugutigilakaw ma dugutigilakaw fana ye muso in ta k'a di ɲɔrɔdi sahel gendarmerie ko nin waati in na u kɛn bɛ ka a lasago ɲɔrɔdi sahel kasomusoba kɔnɔ a ye nin wale min kɛ ka ɲɛsin a furukɛ ma mayinakaw bara keba mayina n'a lamini k'u kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛyaba b'u kan bawo ko nin sanga in na ko sanko de gɛlɛyalen don mayina cikɛlaw u bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don ko ka sɔrɔ nin waati in na nɔgɔ kɔni bɛɛ ye o sɔrɔ nɔgɔ sɛnɛkɛlaw o y'o sɔrɔ nka mun bɛ ka cikɛlaw kamana gan ko san de jɔlen don ko fɛn mun ye sɛnɛko ɲɛmaaw ye k'u yɛrɛ k'a fɔ nin waati in na ko u bɛɛ jɔrɔn bɛ nka ko u jigi ma tigɛ k'u bɛ waati in ɲɛfilɛ u jigi b'a kan k'a fɔ san bɛ na yaasa sɛnɛkɛlaw ka se k'u ka ɲinan san ci baaraw kɛ segekaw bara kɛba ni o bɛ banka cercle kɔnɔna la bajangara marabolo olu ye couvre-feu dɔ ko o bila sen kan couvre-feu mun n'a bilala ka kɛ ni juillet kalo tile 26 ye ko k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 ka taa bila sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 ko bɛɛ lajɛlen ka daga du kɔnɔnaw la maa si kana bɔ maaw ka munumunu salo lajɔ sen na walima moto la ko k'a baara bɛɛ lajɛlen lajɔ ko nin ko in tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka lakana sinsin fintigilakaw bɛ ka baara mun kɛ ani dugu ɲɛmaaw k'u bɛ ka fɛlɛn bila sen ka lakana ko bɛɛ ka to so kɔnɔ fɔlɔ o waatiw la an sangokaw bara keba kalanfaw u ye kalanbulon dɔ kɛ dɔntakawra kɛnɛ mun ni ka kalanfaw bila u bɛ se ka
kalanso caman kalan cogo min na duguma kalanso fara sanfɛ kalanso bɛ se ka kalan kɛ o bɛɛ kun cogo min na ko o dɔnta karowa kɛnɛ de sigira an sɛngo kalanfaw ni ɲɔgɔn cɛ baara daminɛna sɔgɔmada in na u ka kapu kɔnɔna la ko nin baara in bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kalanfaw k'u ka dɔntaw k'u karoya k'u kologiriya halisa yaasa u bɛ se ka kalan ɲuman sabatilen k'o kɛ kalandenw kun cogo min na ko nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra fɛn min ye Norvège-kaw olu ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ o de bɛ ka a baara in ka o musakaw k'o di keba an bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la Niger-kaw bara a yɛrɛla k'a fɔ ko Russie jɛkulu dɔ nana Russie-kaden minnu ni olu Niger bɛnna ka bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn mun n'a bɛ tali kɛ jɛɲɔgɔnya Niger ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnkan dɔ u sɔrɔla nucléaire civil ni o ye kuran sira ye ani fo ka taa se uranium ma ko Russie jamana ani Niger bɛna u bolo ɲɔgɔn ma ka se ka o baaraw kɛ Niger jamana ɲɛma n'o bɛ tali kɛ général d'armée Abdramane Tiani ale kɛlen ka nin jɛkulu in bisimila jɛkulu mun ni a ɲɛmaya kun bɛ Russikaw ka kuranko minisiri bolo n'o bɛ tali kɛ Sergei Kiselev bolo ko ale yɛrɛ k'a fɔ o nisɔndiyara jɛɲɔgɔnya mun ni a bɛ ka kɛ Russie jamana ani Niger hakaja Russie ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kiba Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara i n'a fɔ bɛɛ kun kɛn bɛ k'a kɔnɔ cogo min na a bɔra k'a daɲɛnɛmaya k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɛna kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata min kan ka kɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ ka kɛ ni octobre kalo tile 25 nata in ye Alassane Dramane Ouattara a y'a yɛrɛ k'a fɔ ka kɛ ni bi dɔn in ye ko ale bɛ kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata la a ka kɔrɔfɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɛna kɛ cɛbɔ ye bawo ko u ka jamana sariya sun ko o de bɛ a yamaruya k'a ka se ka kɛ jamanakuntigi ye kokura ko wa ko ale ka kɛnɛya baaraw bɛɛ b'a to ko a bɛ se ka k'a ye ko ale ka kɛnɛ dɛ Alassane Dramane Ouattara ka kɔrɔfɔw la keba a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati in na ko gɛlɛya minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ni o dɔ ye lakana ko u kan ka baara kɛ o la ko sɔrɔ kan ka yakuba ani ko fo ka taa se sira caman ma ko espérance min bɛ ale Alassane Dramane Ouattara la ko de b'a to ko ale ka kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata nata la Senegalikaw bara keba gɛrɛntɛ mun na a kun bɛ Senegal ni Mauritanie-kaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko ni Mauritanie ka den bɛ don Senegal k'u ka sɛbɛnfuraw ta a yɛrɛ la k'a fɔ gɛrɛntɛ in a baaraw nɔgɔyara bawo ko kumaɲɔgɔnw kɛra Senegali ani Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnw nɔgɔlen kama kalo 3 kɔnɔna la nin waati in na ko u ye baara dɔ bila sen kan Mauritanie ka den mun n'o bɛna don Senegal kɔnɔ a bɛ sɛbɛn dɔ ta sɛbɛnfura mun ni u y'a ta k'a kɛ ko carte de séjour ko 1000 a bɛ o de sara yaasa ka se ka don Senegal jamana kɔnɔ ko Mauritanie ka den bɛ o de kɛ san 1 kɔnɔna la sɛbɛnfura in n'a y'a ta 1000 u bɛ se ka u ka ci n'u ka mununu bɛɛ kɛ Senegal jamana kɔnɔna la Benin jamanakuntigi Patrice Talon ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale tɛna kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi sigi kalata la a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ tuguni bawo ko manda sabanan ko ale tɛna o ɲini ko kɔrɔfɔw daɲɛnɛmayara Patrice Talon a yɛrɛ ka babu sentigi ni o bɛ tali kɛ Wilfried Léandre fɛ ale y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka jabaraniso Canal 3 o kan ko Patrice Talon ni o ye Benin jamanakuntigi ye ko a tɛna kɛ cɛbɔ ye tuguni a ye waati mun kɛ ni o ye manda 2 ye ko a bɛna sira di maa wɛrɛw ma jamanakuntigiya la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la Kebasuran jamana kɔnɔ kulu marifatigi minnu bɛ yen n'u b'u wele ko force rapide FSR olu kɛn bɛ ka baara boloda ni ka ɲɛmaa sigi u ka kɔnɔ u kɛn ka yɔrɔ minnu minɛ k'a k'u ta ye bi o ɲɛmaa sigili kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ka kɛ ni juillet kalo tile 26 ye o ye premier ministre ka o sigi o de b'a to k'a fɔ gouvernement ni o ye fanga bulon 2 o de bɛ Sudan jamana kɔnɔ nin waati in na kulu marifatigi ninnu u kɛn bɛ ka yɔrɔ minnu minɛ k'a k'u ta ye u y'u ka président sigi n'o ka jamana ɲɛmaa ye ani fo ka taa se k'u ka premier ministre sigi k'u bɛn'u ka gouvernement fana sigi kɔnɔ mun n'u kɛn bɛ k'a minɛ k'a k'u yɛrɛ ta ye o de b'a yɛrɛ k'a fɔ bi Sudan jamana kɔnɔ fanga maralen don ni kulu 2 de ye Ghana jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna finitigilakaw bila ka taa yɔrɔ la Ghana kɔran fan fɛ bawo ko a bɛ waati jan bɔ san ba yirigaw ko dɔ bɛ ka kɛ Ghana kɔran fan fɛ ni a kow bɛ ka maaw kamanagan wa a mɛnɛ n'o sen na dugutigikow ani mara koɲɛw kɛn bɛ ka a yɔrɔ maaw ka u bila ɲɔgɔn na kuma dɔw la jɛkuluw bɛ kari ɲɔgɔn na fo maaw ni bɛ to a la ko o baaraw de kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw bɛna finitigilakaw bila ka taa
yaasa ka se ka taa cɛfɔ ani kan bɛɛ kɛ u ka yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko bawku siyaba fila de bɛ yen o siya ninnu kuma bɛɛ u bɛ sɔgɔ ɲɔgɔn na dugutigiya nɔfɛ fo kuma dɔ la maaw ni bɛ to a la siya min bɛ n'u b'a wele ko mampurusi ani kusasi ko fintigilakaw bɛna taa ka se ka cɛfɔ ani kan bɛɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ malawikaw bara u ka jamana ɲɛmaa lazarus shakwera ale yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna u ka wasabulon ka maaw wele wasabulon mun ni a kun ye a ci ko o ti kalo tile 5 wasabulon a ka kan u ka na u ka se ka kuma yaasa sariyaw ka bila sen kan sariya mun ni o b'a to kalafili bɛ se ka kɛ kalafili jɛlen ye kalafili basigilen cogo min na Malawi jamana kɔnɔna la ko u bɛna o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ka wote ko ni a ɲɔngo ka bɛɛ lajɛlen sɛbɛn furaw k'o dilan keba marakukaw bara la k'a fɔ k'u ka pankulu dɔ forona pankulu mun ni u b'a wele ko alphajet ko pankulu in binna Fez ka kɛ ni juillet kalo tile 28 ye pankulu mun ni a binni kɛra sabu ye maa minnu tun b'a kɔnɔ mɔgɔ 2 ka u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ o ni na yɛrɛ la k'a fɔ ko pankulu in u ka aéroport Fez 6 o masuruya la ni u ka pankulu cakɛda mun bɛ yen nɔ Force Royal Air o pankulu de kun don ko k'a to entraînement na pankulu in taara bɔ ka bin maa minnu tun b'a kɔnɔ ni o ye mɔgɔ 2 ye olu bɛɛ lajɛlen bɔnna o ni na Faransi jamana kɛmɛ k'a yira k'a fɔ keba ko olu bɛna mandat d'arrêt international ka o don Siri jamana ɲɛmaa kɔrɔ Bashar al-Assad kama bawo ko k'a daminɛ san 2013 2013 waatiw ko Siri jamana ɲɛmaa kɔrɔ in ko a ye maa camanba de bɔnɛ a ni na ni marifaw ye u b'a fɔ mun ma ko arme chimique ko ka kɛ ni o walew ye u kun kɛn bɛ ka damakɛ sɛbɛn dɔ don k'o ma sira sɔrɔ ko halisa u bɛna mandat d'arrêt international do Bashar al-Assad kama ko yaasa ko a ye maa fagawale mun kɛ ko ka se ka kiri tigɛ o koɲɛ in na keba irisikaw bara u bɛ to ka ɲɛnajɛ mun kɛ ji sanfɛ ni u ka kɛlɛcɛw ye n'u b'a wele ko festivité d'honneur de la marine ko ɲina san kɔnɔna la ko ka sabu kɛ Rusi ni Ukraine olu bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ fanga ka bon kosɛbɛ ko a ɲɛnajɛ in tɛna kɛ n'a fɔ san tɛmɛnenw ko u bɛna dɔ bɔ ɲɛnajɛ in fanga na bawo ko nin waati in na kɛlɛ bɛ sen na u kana kɛ sababu ye ka se ka kow la juguya ko o de la u bɛna ɲɛnajɛ in ka a basigi ka a bɛrɛbɛn Amérique jamana kɔnɔ keba Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ale kɛn bɛ ka bagabagaliw giriya halisa ka ɲɛsin Rusi jamana ma a yɛrɛ k'a fɔ k'ale kun kɛn bɛ ka tile 50 mun di Rusi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ma k'u ka mugu ni kisɛ jɔ Ukraine kɔnɔ ko n'o tɛ ko Amérique jamana bɛna gɛrɛntɛw ta k'a ɲɛsin u ma ko tile 50 tɛ tuguni dɛ ko olu ye a boloda k'a bila tile 10 ani tile 12 ɲɔngo k'o de bɛ Rusi jamana bolo u ka mugu ni kisɛ jɔ Ukraine kɔnɔ ko n'o tɛ ko Amérique jamana bɛna gɛrɛntɛ jugumanbaw de ta k'a da Rusi jamana kan ka kɛ ni septembre kalo nataw ye keba mɛ bi kunnafoli kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye Barcelone farikolo ɲɛnajɛ kulu ɲɛmaa ni o bɛ tali kɛ Joan Laporta ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ɲina saison kɔnɔna la ko Barça tɛna maa kura foyi ta ko ka a sabu kɛ u kun ye Rashford mun ta k'o de bɛ kɛ u ka maa tata laban ye ɲina saison ni o bɛ tali kɛ san 2025 san 2026 ko u tɛna maa foyi ta u ka clubw kɔnɔ denmisɛnninya club mun bɛ u bolo u yɛrɛ ka centre kɔnɔ u bɛ maa minnu lamɔ ni o y'u ka joueur dilannenw ye n'u mako sera joueur ma k'u bɛ sennadolanci ta yen de ka se ka na Barça sennadolanci kulu kɔnɔna la ko maa kura tɛna ta ka kɛ ni ɲina saison ye kibaru ninnu de bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaruw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nin sanga in na ka da an lajɛbaga bɛɛ kulo kan an b'a fɔ ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don jani na kunnafoni lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45